Konatec. Assalamu alaikum les jama. Donc bi su in na, an bɛna essayer ka jeu vidéo de programmer ni Pygame ye. O ye Python librairie dɔ de, ça va nous permettre ka jeu vidéo programmer. Donc bi su in na, an bɛna a comme an ɲɛ b'a la cogo min na, an bɛ a essayer ka nin gabakuru ninnu de éviter nin jeu in na. Nin jeu in principe yɛrɛ de don. Donc ni gabakuru y'an sɔrɔ dɔrɔn, an bɛ sa. Donc nin y'an salen. Donc mɔgɔ min ma deli ka abonné n ka YouTube chaîne na, a bɛ se ka abonné n ka YouTube chaîne na. Et puis après, mɔgɔ minnu ma deli ka Python programmation kɛ fɛnɛ, baasiba tɛ. Donc n ka YouTube chaîne na, Python cours bɛ yen nɔ a bamanankan. Donc a bɛ se ka taa ka k'ale suit fɔlɔ avant k'a ka suit, mais c'est pas aussi grave que ça. N'a sɔrɔ an ma deli ka o suit fɛnɛ, baasi tɛ, a bɛ se ka nin fɛnɛ suit kojugu quoi, a tɛ foyi tiɲɛ. Donc an mago bɛ jɔ fɛn minnu na, o ye Python yɛrɛ ye, k'o installer an ka fɛn sanfɛ fɔlɔ, ordinateur sanfɛ. Donc Python, n'i ye Python taper Google kɔnɔna na, premier site, a bɛ t'o sanfɛ. Donc là, présentement, ça bɛ sɔrɔ ka download cliquer. Download sanfɛ sisan, version min bɛ 3.7.3, a bɛ se ka kɛ don min na aw bɛna taa télécharger, a version bɛ yɛlɛn nin sanfɛ en tout cas. Donc n'a y'a télécharger, a b'a installer. N'a installé a ka ordinateur kan, c'est ça. Et puis présentement, a tɔ ye mun ye sisan? Nin logiciel in, PyCharm, nin logiciel in, programmation bɛ kɛ mun kɔnɔna na, an b'o fɛnɛ télécharger. Donc Google kɔnɔna na sisan, an b'a sɛbɛn PyCharm comme ça. Voilà, an bɛ sɔrɔ ka cliquer premier site, an b'o fɛnɛ cliquer. Donc n'a donn'o kɔnɔna na, a b'a sɛbɛn ko download now. N'a y'o cliquer sisan, a bɛ version communauté télécharger. Donc n'a télécharger, a bɛ taa enregistrer a ka ordinateur fan mun ka d'aw yɛrɛ ye. Donc c'est ça. Et puis après, a b'a installer. O ye o ta bannen. Donc n'a installé la, a bɛ bɛn nin logiciel in de ma. Komi n y'a fɔ a ye cogo min na, an bɛ fɛ ka nin jeu in programmer. Comme an ɲɛ b'u natɔ la cogo min na, an b'a essayer k'u éviter gabakuru ninnu. Donc ne sara. En tout cas, c'était ça que je voulais partager avec vous aujourd'hui. An bɛna essayer ka 10 vidéos ɲɔgɔn na, 10 à 12 vidéos. Et puis vidéo ninnu janya, an bɛ fɛ o ka kɛ genre de 7 minutes à 10 minutes maximum. En tout cas, assalamu alaikum, Konatec.